An bɛ bɛɛ fo ni ka bɛɛ wale ɲuman dɔn bi an bɛ Bamakɔ dugumakolo sanfɛ soma den n'a ba donso den a n'a ba jinɛtigi den a n'a ba Kɔdiwari cɛkun n bɛ aw fo ka aw wale ɲuman dɔn Lajinɛ cɛkun Mali cɛkun mɛ bi n bɛ Mali la yan Bamakɔ n bɛ yɔrɔ min na yɔrɔ min dogolen tɛ ni bɛɛ b'a dɔn ka kɔrɔ n bɛ Toba Seru de ka so dugukolo y'a minɛ mɛ Toba Seru ma ban Toba Seru yɛrɛ yɛrɛ de bɛ yen sisan Toba Seru y'a yɛrɛ yɛrɛw bila ka sɔrɔ ka t'i da ngɔni na juru la hɔrɔnya na danbe la donso kɛnɛ dɔnni na soma kɛnɛ dɔnni na jinɛ kɛnɛ dɔnni na a ye min bila a kɔfɛ ni a bɛ fɔ o de ma Yusuf ale de ye Yusuf ye ne bɛ to k'a wele de ŋana ŋana donsongɔni sira kan ale bɛ juru wɔɔrɔ gosi n'a ye cɛ o cɛ fana f'i ɲɛna o ye lɛkɛsɛ de ye i n'a fɔ a fa kun bɛ cogo min nka a yɛrɛ dɔgɔkɛ bɛ yan dɛ u ko ale ma ko le Yusuf ko le ko n b'e lasigi a fa fana y'a f'a ye ko ka jɛngɛ k'a lasigi ko Yusuf to ka ŋɔni yɛrɛ fɔ a ye ba cɛ don a fana ko an bɛ jɛn an bɛ cɛya in kelen cɛya in de ye kelen ma de i ka diɲɛ mako dilan wa a fana sigilen bɛ yan le sigilen bɛ yan ka diɲɛ mako dilan min b'a kamana gan a b'a kɔrɔkɛ wele ka gɛrɛ a yɛrɛ la an b'a kɛ cogo di fo maaw mako de ka dilan hali n bɛ yɔrɔ min na nin ye Ivoirien caman b'u ka so yan Faransika dɔw bɛ yan u bɛ taa sanfɛ u bɛ sanfɛ an m'a ye wari yɛrɛ caman di ne ma ka tila ka wusu na nin yan ko n kana a yɛrɛ ko n kana jira maaw la k'a t'o fɛ mɛ ne kɔnɔ tɛ maa si ka magasin ye dɛ k'i b'i ka minɛn mara a kɔnɔ fu an yɛrɛ sigilen filɛ ŋana cɛ n'i jɔnna nin ma k'i bɛ nin ta ka bila i pɔsi kɔnɔ n'i ko i b'a ladege dɔrɔn i bɛ sa yanni i k'a kɛ ne de bɔnna jeliba n tɛ nkalon dara cɛ la tugun sa aw y'a ye ne mana kuma cɛ o cɛ ka lebu t'a ko la n bɛ Mali kɔnɔ yan jigi ɲini yɔrɔ man ca nka n jigi don jeliba jigi cɛ kɛra bɛɛ ye dɔɔnin kɔnɔ o banna an b'a fɔ Seni Sangare o man ka ye cɛ bɛɛ ka so dɛ Aramata den ni ngɔni fɔkun ye wari de ye ala ye dɔ d'ale ma ale man ka ye bɛɛ bara ni dɔɔnin don dɔnnikɛlaw yɛrɛ b'a bolo ale man ka ye bɛɛ bara ni danbe don a fana bɛ danbe sira kan a man ka ye bɛɛ bara a kan ka fɔ danbetigiw ye danbetigi sigilen filɛ a n'a kɔrɔkɛ maa bɛ kɛ soma ye i bɛ kɛ dɔnnikɛla ye mɛ a bɛ taa sɔrɔ i b'i kelen na de dɛ jigi man ca bɛɛ la i bɛ soma fara ɲɔgɔn kan 100 jigitigi tɛ tɛmɛ na kelen k'a kɔnɔ nka o 100 jigitigi filɛ ba le sigilen don yan k'ale b'a dilan mɛ ale sigilen don fana k'a jigi da kɔrɔkɛ kan a t'ale kamana gana ni fɛn o fɛn ale sɛgɛn dɔrɔn ale kɔrɔkɛ bɛna fara kan o b'a dilan n'i ko i ye jinɛ ye olu ye mɛlɛkɛ ye yan dɛ ɔ n'i yɛrɛ ko i ye maa ye o ye jinɛ ye ka ko lan ye n'i yɛrɛ ko k'i ye maa ye dɔnni masalama b'olu bolo u b'a kɛ k'i mako dilan Faransi n'Ameriki Itali Gabon yɔrɔ caman Lome u maaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ man d'u ye cɛw ne n'a fɔ ne dabara tɛ n sago la hali ne yɛrɛ tɛ se n da la n kɛɲɛlen don a la o de ye n bila nin bɛɛ lajɛlen na sinon kangari dara n ye ko n kana fɔ mɛ n y'a fɔ piyan ngɔnifɔ kɔnɔ yɛrɛ bɛ yan Fuseni Sangare bɛ yan kuma fana bɛ se ka don olu kɔnɔ an bɛ yan dɛ Alhamdulillah rabbil alamin. Fuseni Sangare kanubaga cɛ fara muso kan, soma ni donso, jinɛtigi ni mori, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Nin foli kɔnɔ, ni n balimaw bɛ ɲɔgɔn fɛ yan ani n kɔrɔkɛw. N kɔni fɔ Tuba Sedu, Ala ka hinɛ a la, n'a denw bɛ ɲɔgɔn fɛ yan. Ale yɛrɛ kɛla hɔrɔn ye, wa a denw fana ye hɔrɔn ye. A ka kan an ka n'an ɲɛ jɔ yan ka foli kɛ. An nana ka na foli k'u la, u y'an bonya, walahi u y'an bonya. Ne bonya tɛ fila ye, kelen kɛla. Nka yarabi Ala k'a to an kɔnɔ. Donc an bɛ dugawu kɛ tagabagaw ye, Ala ka hinɛ tagabagaw bɛɛ la, Ala ka yafa k'u ye. An minnu tora o ko yan, Ala ka ɲɛnama hinɛ k'anw yɛrɛ yan. Ala k'an bɛɛ ɲɛ an n'an ta don cɛ. Nin de ye Tuba Sedu kɔw ye, olu de sigilen filɛ. N'an dun fana nana fo diɲɛ k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ yan, an ni Togola TV bɛ ɲɔgɔn fɛ. O ko tɛ se ka kɛ ko dogolen ye. Donc nin ye levier ye, Tuba Sedu ka levier. N'i y'a mɛn Tuba Sedu ka levier, o de ye nin ye. Tuba Sedu ka Isu, Tuba Sedu denkɛ Isu min bɛ ŋɔni fɔ, o de ye nin ye. Mɔgɔw b'a dɔn ka kɔrɔ, nka anw fana ni kan k'a yira o ka kan, parce que anw bɛ yan bi. Donc an bɛ se ka kuma di karamɔgɔ Isu ma ni foli min b'a fɛ ka fɔ jama ye, a bɛ tɛmɛ. I b'a dɔn min b'o kɛ wa? Ni maaw y'i fɔ a bɛ ɲɛ o, mɛ n'i ko i b'i yɛrɛ fɔ, maaw b'a fɔ ko fa wililen b'i la, k'a sɔrɔ ma fa t'i la dɛ. Mɛ i dɛsɛ de bɛ na n'i yɛrɛ fɔ ye. N bɛ se nin na, o y'i baara ye, o ni fɔli ka kan. Mɛ nin caman bɛ ne bolo, o se ma waso maaw la. Mɛ nin bɛ se ŋɔni na. Fa fana y'a kalifa a la, k'a dɔnni kalifa a la. Isu a yɛrɛ fana bɛ yan, an bɛna kuma d'a ma a ka jama fo. An Isu kuma bolo. Ok, n bɛ foli di Mali cɛ a n'a muso, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna falajɛ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire cɛ n'a muso, n bɛ foli d'u ma. Fuseni Sangare, aw bɛɛ lajɛlen, aw bɛɛ folen don, aw ni tagama, aw ɲuman bɔla Côte d'Ivoire ka na Mali la yan. Ala ka segin n'a aw bɛɛ lajɛlen ɲuman ye, Ala kana basi k'an si la, Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen. Tiɲɛ yɛrɛ la, kuma tɛ ne da, ne tɛ se foli. Aw ni mɔgɔya, aw ni mɔgɔya, aw barika bolila, a diyala anw yɛrɛ ye. Foli min tun bɛ ne fɛ, o y'o ye. Ka foli di Côte d'Ivoire cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen ma. Aw bɛɛ dan sɔgɔ, aw ni ko. A balimakɛ fana bɛ yan, n'o ye levier ye. Le bɛ yan, fɛn bɛɛ b'u fɛ yan. Mɛ karamɔgɔ le, kuma filɛ ka d'i ma. A dan sɔgɔ ni ko. Folikan kɛrɛnkɛrɛnnen min b'i bolo ka di jama ma. Dɔ wɛrɛ tɛ ne bolo foli la o. Ne bɛ foli de kɛ aw yɛrɛ minnu y'aw sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka jamana guwan ka na Mali kɔnɔ yan nɔ. Kɔnɔntanya tɛ dɛ, ka na Mali kɔnɔ k'aw bɛna aw fa danbe n'aw bɛnba danbe k'aw bɛna sun kɔrɔ. I dan sɔgɔ walayi. An bɛ segin ka foli de kɛ aw la, ni foli ka kan. I dan sɔgɔ. Aw muso n'aw denw b'aw kɔ yan nɔ. I dan sɔgɔ. K'an bɛ foli d'u ma, k'u fana ni sigi. I dan sɔgɔ. I y'a faamuya, n bɛ Côte d'Ivoire cɛ n'a muso fo. I dan sɔgɔ. Ka Mali cɛ n'a muso fo. I dan sɔgɔ. Ka Laginɛ cɛ n'a muso fo. I dan sɔgɔ. Ka Burukina cɛ n'a muso fo. I dan Ka sɔgɔ. farafinna jamana bɛɛ lajɛlen fo. I dan sɔgɔ. Ko ne ka foli don k'a di bɛɛ lajɛlen ma. Diyara n ye. Ka dan sɔgɔ ka ne. Aw yɛrɛ ɲɛ bɛ laturu buguri la. Ba nɛgɛjugu tigɛyɔrɔ ye fanda de ye, n'a sera yen foyi t'a bali, a bɛ tigɛ. Kungo gɛlɛman n'a nɔgɔman, a bɛ woloma yan. Walayi Tuba Sedu latigɛ de sera a ma Ala fɛ, sinɔn Tuba Sedu ma ban. Ŋɔnifɔla bɛ dɔnni min sɔrɔ, somajɛli bɛ dɔnni min sɔrɔ, i bɛ soma 1000 sigi a t'u bolo dɛ. Mɛ a bɛ Sedu, Tuba Sedu ka so yan, dɔnni yɛrɛ yɛrɛ bɛ yan. Mɛ disiba bɛ yan, le laturu buguri kunna yan. Cɛ Ameriki bɛ yɛlɛ yan han, an ma se yen fɔlɔ. Faransi bɛ yɛlɛ yan. An sigilen an fana ɲɛ bɛ Côte d'Ivoire la yan. O tɛ nkalon ye dɛ. O tɛ nkalon ye. O tɛ nkalon ye. A yanni jinɛ ka bɔ i ye dɔnni ko la dɛ, i karamɔgɔ ka kɛ le, n'o kɛra dɔrɔn i bɛ wasa sɔrɔ. N ka foli b'a bɛɛ, ni ne kun y'a ka foli ye. An bɛ Togola TV kanubaga cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo, ka tila ka Togola TV yɛrɛ fo Saka. An ka balima bɛɛ, an ka foli b'aw ye.